أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي لا إله إلا هو. الحمد لله الذي بدأ الخلق وسيعيده. الحمد لله الذي أخرجنا من الظلمات إلى النور. الحمد لله الذي هدانا إلى الحق. الحمد لله الذي أظهرنا برسالة نبيه. الحمد لله الذي أرسل نبيه بدينه ليظهره على دين كلهم أجمعين ولو كره الكافرون والمشركون والمنافقون. الحمد لله الذي رفع 7 سماوات فوق عباده بدون عماد. الحمد لله الذي يولد الليل في نهار ويولد نهار في ليل. الحمد لله الذي يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ولا نعبد إلا إياه ولا نستعين إلا إياه ولا نتوكل إلا عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا وعليه فليتوكل المؤمنون وما نصر إلا من عنده ونسأله أن يفتح لنا أبواب نصره وأن ينصرنا على أعدائنا قوم الكافرين وقوم المنافقين وقوم المشركين. ثم نصلي ونسلم على رسوله ثم نصلي ونسلم على سيد الرسل وعلى خاتم النبيين وعلى أشرف المرسلين ثم نصلي ونسلم على أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد ولا تنبروا أنتي لا خير لا ألا ما هو لا خير لا ولا نما كفنا أمد دماغ لا جوان كلو كل دورو سامبا فلاتان أنورو كأكون ستجعل كدمي ولا نما كفنا أمد جوان كلو لا أكل دورو samba fla tan an woro kaka kon seti ala ka demay wala no wati na kulo baka kalambe anda obadi ala ka dinana no yi isya ka darte ka bo tiga so marala ka bo tiga so dugumina o eklelay an tiga so cha kilometro binan duru abi tiga so no ko cha la chet wala ni maka sona na no e kalambe karamo kon tan kon na ala ke mbaka wala ndami no gambi inshallah amno da ala ka mu'minu kulo kan kaka kon seti ala ka demay la no chama ni dalba ma to ko barka mai amba da men ala to koy na warati ala mi ko amba sin ma to koy maka mi adam na ba laba amba da men sati ala to ko barka mai ala mi fer de ken to ayrai ni akla ka ro to amba sin ma to koy maka mi ka ba ko lo wolo pla kula ka jo kuna na ma gulo baka ko amba sin dalba ma to ko barka mai ala mi tiken ko la ala mi be shu ko ni ga duguge sani balo be ala ni mbulu ama senzino dalba masa to barka mai asenzilen ko no ala sanu mai to barka mai ande salli aka kiraka ande salli sayyid al bashar ka ande salli khatim nabiyyin ka ande salli ala ka kira sanu mai kan anaka so an salli len ko muhammadu kan anaka so wala me tangani ni dalba masa fe ka bodama to na go to rama no iblis sai anasiru anajino anabadiu wala tambadi no watina akulo baka kalandi anabadi ala ka dina noye isya ka tarti ka bo siga so marala ka bo siga so dugumina o eklelay an siga so cha kilometro binanduru ade siga so no ko chala chat wala bi wala nda sitri ina ko amwe abla ora min inshallah amwe lay du dawma woni ma satana ay la da jo sen duru ay o wala nda o damina inshallah la ma jo sen duru akuma bishilo amwe akwa e de mo kama ala ka dina na jo sen duru aya damine kabin ajoten folola ajoten plana ajoten sabana ajoten nanna ay law dama ngamena ulu be wala an ka te ko konna na inshallah wala masatona
kata ti tamanina no ya kata ti folay e kata ti flanay wala kata ti folo bol lamika o ke islamia jo te folay no e limaniyai akma ti do islamia jo te folo no e limaniyai kata ti folo kumbe odeka no e limaniyai akma ti do maintenant claro kata ti la ay le du dawma ngamena islamia jo te flana ngamena o bol kata ti flana kono akma ti do mais oslamia jo te flana o selidi na yani selite tan do de be mono be conseiller akma ti do wala nda ni saka boli seli kan direct parce que itna wuli yera matanga taka selita o fente arsido yani ka seli lana ko fe ni lana yani e ka seli san do de be mono be na seli nye am folu de mako sania akma bi sido o sania o de be kon seli nye mais seli pied yo tant que sania si o de la ma to wala nda boli seli kan mais na wala nda boli seli sania o de ka akma sido lana sania mi be kon seli nye ani sania model mun be lana la mena wala nda bolo de kan folo na tanen klala orola ni kaseti sabana lo e video sabana wala mi to kana seli da mena inshallah rabbi akuma bisido wala kaseti de ni adana bolide lana sania de ka na plus lana sania ala o de ko qur'ana kono qur'ana suran zurnan aya worona qur'ana suran zuruna aya worona matako ya ayyuhal ladina amanu aha adamna nabil kombi adamna nade Allah akbar aya abla yara ma min adamna amali manadima ayli manadima le manaj yora mi ala kadina na yo gabi akma tilo le manaj ga baro baraka ala kadina na gabi ne le manaj bora ala kadina na to mi aya gabi ma o ate le manaj yo mo ko model mi aya gabi o ma ku ye video ko la no le manaj damai le manaj katati mais des vidéos planay maintenant ibn ado ande ko ja ama ya suite ko menera kan ka suite ande akma tilo ama ya suite ko mi masa ya ko to mi ibn ado ande ko nera kan ka suite ande yana nyali manadi ma video ko la nyamo ku yede no ki mando ngoli manadi bizu ala ka dinana na ta karamo ko e fa ko ai wallahi akma tilo ama klay ante le manakula ya mais ay selji amena selji yoro de dima qur'ana kono na aka ka to ka selji fo ay selji kuma da mena ni mi wala mena de ala ko de ya ayyuhal ladina amanu idha qumtum ila salat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wamsahu bi ru'usikum warjulakum ila al ka'bayn fa in kuntum marada aw ala safar aw jaa ahadun minkum min al gha'ib أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا برؤوسكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من خرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. On vit. Ala ko yande ko yana ngata kaselila mais ko yani jone ka kaselila de karamo ko nyi ngane Qur'an suram zurnan aya worona ala ko de ko jonu ala ko ya aw mu'minu ya aw liman yajum anaka nye ala ko de ya aw mu'minu ya aw liman yajum yana da afi de mu'mini ko de liman yajum limanat mu'mina al faut que na arabu kana ko el mu'min en français un croyant accident o de mu'mini arabu kana ko de liman yajum de limanat mu'mina yana de limanat makolo kati folo la video folo la no islamia de folo mais islamia kati planay c'est-à-dire islamia de nduru kati planay o mena bol sania de kan mais ala ko to dide mena qur'ana kala ye bamana ngana mais to ka qorofi ala ko ya aw mu'minu konfi na ala ko de ya aw mu'minu mo to ko to sentala abana ya aw mu'minu jume na wala qawbe na seli aya seli dita fala ka tora ka seli la akma sidon ya aw mu'minu na wala ka na seli ay seli dita fala ka tora ka seli o seli dita aka unyako ka utiga ko kana pa unongona ka ukumulo masaha ka usenko na torla udola keleme janaba la du
na so la udula kelen be janaba la janaba no ba udula kelen na ko tigi ka janaba ko folo aka soro ga seljita no ya soro aw dola kelen mangena dum walma aw be dugu ta kasrala walma adola kelen bola binata kala walma aw do ni muso ka fola na aw ma ji soro ka era sanya o ko fe ko mana na bo to gala ay saya mamuke na ay saya mamuke aba unyeda salunai ana utiga fla ko ale ala fi galama ni naw fe ale ala de nogoma de ni naw fe ko tuma dola na ale san nogo ya taw dawma tuma dola ana tiga ke ale ala ma ni ma do bagay ne qur'ana bamananga apsilo ngata ga kan watara ngata nyedi amita ganye me na ba ko be ora mina kombi ni ye sanya di ala ka dina na ni yorani qur'ana suran durnan aya worona ne debbe ala ka dina na sanya ne ba betrete drona ma de tay me wala tay ka seli selji de be na ko la be janaba la selji te ko la fiki janaba no ko flo akma bido na ko la mangena kisiga selji ta mamu de be wala ne sanya sabai ala ka dina na akma bido selji janaba ta mamu akma bido ne sanya sabade ala ka dina na selji janaba ta mamu me ala ko to go dide ala ma ko be ki janaba ko flo de ala ma ko be ki selji ta flo de ala ko de ya aw mu'minu na wulila ka ta sel la ko tuma na selji ta osmana ala sanga mu fa ande tuma mina ko ya aw mu'minu ko bi est ce ala ko tse ga ko ya aw mogo ak meto ko de mais muna ma ko ya aw mogo est ce ala ko tse ga ko ya aw arabu ako ko de ako ya aw mu'minu est ce ala ko tse ga ko ya aw maliyon ako ko de ako ya aw mu'minu o kora ala ta me mu'minu de ma ko bi na afi do mu'mina de bi to ala ka dina na wallahi akma bido o mu'mina de bi to ala ka dina na wa o mu'mina o limana ti ma o mana kan yera ta ala fa le tene ka para to be ko qur'ana suran durna na aya durna akma bido nya da fi nga ka ti folala menina mega ka mu'min ya joro do fana yiri la seli la fa mamina ala ko de ni mu'minu de na seli akma bido o la ko bi yande na do ni islam na sanya sabai selji janaba ani tayamam wala yani selite nunu de kanga la tem folo yani selite odela na ma ko ngapelu wala da gila yi direct me fanga nunde di ma folo ma mena ni sanya dona am to ga selite la video sabanana akma bishido amena gila to ko dide amena katiti joro folo amena oboli ambo ke selji da mai folo abishido na yo ke selji katiti joro plana ambo ke janaba abshido a joro sabana ame soro ko kata amami comme ala ya ke tugum akma shido sabu ala selji de bla folo katara janaba tugala katara da amam tugala wala katiti joro folo ame la selji dima selji pardon na sunna na champion ni ato ani selji ato di selji bolay janaba pardon na sunna na do ko tugumi ani na sema wala ani ato tayamam farda na bi ke tugumi inshallah na kata di joro folo o be la polite seliji de ka akuma bi no maintenant na ye seliji ta masalan seliji fana la farda o de be sunna o de be a chantam akuma bi no maintenant joro folo la amela seliji farda o dima a joro plana amela seliji sunna o dima a joro sabana amela seliji chantam o dima sa munu be seliji chen abishino a joro folo o seliji farda wi a jora plana o selji sunna wi a jora sabana o tamunu be selji chen akma bido a temple a jora folo jumaide o selji farda wi convi si iba nga selaw do joy bu nyin nga to selji farda jule o ta do wallahi mata am danku andana ko mi nafa ala ko de qur'ana suran bidur ne kelana aya bidur no warana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ala ko dale ma jinna na adama den da foy kama fo ka le batu konvi aw minni am bedana ala fa de pour ka ngata to di abana ne bolo o batu to de ka nga nyini ma aw sala ka nga nyana tiga fan ben nyedo ibi jagola wo ibo nyedo ibi kala na wo ibo nyedo ibi sana na wo ibo nyedo ibi ba biro barade la ya ben nyedo na ala ka sen no manu dama
selji farda o ma dɔn selji sunna kɛra bɛ tɛ fɛn minnu bɛ selji cɛ o kuma tɛ se ka fɔ bilen anw dankun a kuma di dɔn si Allahu akbar ale dama o la sa selji farda fɔlɔ kun bi selji farda o ye 7 de ye masalan mais fardaw bɛ classe de a classe cogo ka ca mais ala ye min di ma kuranɛ kɔnɔ o ye 4 de ala ye selji farda min di ma kuranɛ kɔnɔ o ye 4 a di dɔn mais ala ta kɔfɛ dɔw bɛ se ka 4 multiplier walima ka 4 expliquer k'a détailler fo ka se 7 dɔw bɛ se k'a détailler k'a se 5 détail mais a source yɛrɛ o min bɛ kuranɛ kɔnɔ o ye 4 de a di dɔn o kɔrɔ n'o fɛn kelen dɔ y'i jɛ i ka selji man ɲɛ n'o fɛn dɔ la kelen i ka selji jɛ i ka selji man ɲɛ a 4 fɔlɔ jumɛn ye de o ye i ɲɛda foli a kuma bɛ si dɔn i n'a fɔ ala y'a fɔ cogo min o ye ɲɛda foli i b'i ɲɛda foli min kɛ selji tatɔ o ye selji farda fɔlɔ ye ala y'a di cogo min quoi mais an bɛ tila ka 7 in d'i ma o ala ta 4 in bɛɛ b'o kɔnɔ ye a si dɔn o ye ala ta fɔlɔ ye kuranɛ kɔnɔ a y'a d'i ma a 2nan ye jumɛn ye de o ye k'i tigɛ ko ka na i nɔngɔn na ye i k'i tigɛ ko ka na i nɔngɔn na o ye a ka farida 2nan ye a ka farida 3nan a ye jumɛn di de a ko de i k'i kun masa n'i y'i tigɛ ɲigin k'a boli kunsigi kan o de a tɔgɔ ye o de y'a 3nan ye ala y'a d'i ma posɔn min na a laban n'a 5nan o ye jumɛn ye de o de ye k'i sen ko ka n'a dan i sen ya yɔrɔ la a si dɔn i k'i sen ko k'a dan i sen ya yɔrɔ la o ye a 4nan ye a n'a laban ala y'a d'i ma kuranɛ kɔnɔ cogo min mais nin ye bakuluba de mazhabu la sisan ani tagasiraw nka tɛ nin ye wahabiya nin ye ansari nin ye tijaniya o tagasira tɛ dɛ o t'a ala ka diinɛ na koyi wahabiya ya t'a ala ka diinɛ na tijaniya t'a ala ka diinɛ na ansariya t'a ala ka diinɛ na ahmadiya t'a ala ka diinɛ na sunamɔgɔya t'a ala ka diinɛ na min b'a ala ka diinɛ na dɔrɔn filanaw a banna foyi kisɛ kelen tɛ yen bilen foyi kisɛ kelen tɛ yen wahabiyaw ka kuranɛ t'a danna sunamɔgɔw ka kuranɛ t'a danna ansariw ka kuranɛ t'a danna kuranɛ kelen de bɛ yen wala wahabiya ni ansariya ni tijaniya ni ahmadiya ni bɛɛ ye fɛn wɛrɛ n t'a ala ka diinɛ koyi o bi ne k'i ma tagasira ne t'o tagasira la dɛ ne ka min ma o y'a expliqué cogo min a expliqué la cogo min o ni tagasira tɛ kelen mais n bɛna d'i ma ka sɔrɔ n ma n da don o yɔrɔ ma quoi n b'a f'i ye dama selji fardaw i bɛ se k'a classe 7 a classement bɛ caya dɔɔni mais ne n ta kɛ 7 ye a kuma bɛ si dɔn ne ye ta kɛ 7 ye m'o 7 mais a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin de la ni ala ye 4 min di mɔgɔ si tɛ se ka fɛn wɛrɛ d'i ma ni min tɛ boli nin 4 in kɔnɔ ni nin 4 in ye mɔgɔ o mɔgɔ ka selji fardaw cɛ o t'a ye nin 4 in dɔ bɛ se ka fara nin 4 in de kan mais dɔ tɛ bɔ a la ɲɛda foli tigɛ foli ka na nɔngɔn na i kunkolo masahali ani k'e sen ko n'a ka di ye o de y'a 4 ye n'o ka di ye n'o man di ye n'i bɛ fɛ k'a développer dɔɔni o la n bɛna a développer d'i ma a kuma bɛ si dɔn a développer fɔlɔ n'o y'a détailler o fɔlɔ ye jumɛn o ye ŋaniya di o ye ŋaniya ye sabu baara foyi tɛ ala ka diinɛ na min tɛ daminɛ ni ŋaniya ye kira yɛrɛ y'o de fɔ innamal a'mal binniyat ko baara bɛɛ daminɛ ni ŋaniya di walima baara bɛɛ ye ŋaniya di a si dɔn o la hali seliji ta n'i bɛna seliji ta i b'a daminɛ ni ŋaniya fana ye o la o ŋaniya sirilen o bɛ kɛ diyagoya ye tuma dɔ la pourquoi sabu baara tɛ yen ni ŋaniya tɛ yen a kuma bɛ si dɔn o y'a farida fɔlɔ ye seliji farida fɔlɔ kɔni a filanan ye jumɛn ye de maintenant an bɛna ala ta fɔlɔ fara fɔlɔ in kan a bɛ kɛ 2nan ye sisan ala c'est à dire a 2nan a 7 in 2nan o ye jumɛn ye de o de ye i ɲɛda foli ye o kɔrɔ ye i seliji tatɔ i b'i ɲɛda foli min kɛ k'a sɔrɔ i kun t'a dɔn ni farida don walima ni sunna don o tɛ voilà i b'i ɲɛda foli min kɛ o ye farida de a kuma bɛ si dɔn o kɔrɔ ye seliji tɛ se ka ta fiyewu f'i ɲɛda ka ko o ye farida ye o y'a 2nan ye a 3nan i b'i tigɛ foli ka na nɔngɔn na min kɛ a kuma bɛ si dɔn i b'i tigɛ ko ka na nɔngɔn na o ye farida 3nan ye a kuma bɛ si dɔn a 4nan o ye i k'i kunkolo masaha ye o kɔrɔ ye i k'i tigɛ ɲigin k'a boli kunsigi kan fɛ a kɛla i y'a boli ka taa kɔfɛ de o a kɛla i y'a boli ka taa ɲɛfɛ de o mais a ka kɛ siɲɛ 1 ye fɔlɔ an mako bɛ siɲɛ 1 de la fɔlɔ n'o n'i y'a kɛ siɲɛ 1 tan walima tan en tout cas a ka kɛ quoi mais a bɛ kɛ ka caya min na o ye k'a kɛ tan de n'i y'o siɲɛ 1 kɛ o siɲɛ 1 ye farida ye
o ye anani nai akuma bishido aduruna o de ki senku ni senku sente ko gada yande ina fam ba ke to ma pidin na mauna o te iba ko gada yande sente ko kada yande akuma bishido o mana boy wa aduruna a woro na komi o de iketo ka sendita kana senditige akuma bishido kana senditige ne sendi damne figa classe de la kana wale fo ito sendi tala bele ka to sendi tala o ito ni sigi en fe ko jonga to ni ndunga na to damne wala na ka to continue ni tara to ni ndu e ka sendi tigale ni na ba propra o bien ne tara chin do la en fe ke to sendi tala dro chido nya ka mona sendi tala dro yu sendi bla kata ko chinya roma wa to le ku ye ku lo ke tamansa itna kana dro yi se ko ta o sendi de o ya tigale e ba su gude sendi te tigale ni ya tiga ni na ba da mina kurai akma bishino na aworo na de tika tugu nyongana kana toke kata kati dola kata ika na dore ke bil wa aworo na farida woro na a farida wulu fulana ode ike to kiyera far kuruku tika tereke akma bishino tika tereke purke noko mimbi farila o noko teka boy to gomi na kana munu mana ka jike tandron ka ke tan hala teka tereke absido wala na classe dila afro jima se kan noko boy par kolola pourquoi ça va matrigi absido ne sergi farda wolo blay nani na amata nga to ka tega kan quoi vidéo de do na avance la ni mami fami ba e ba reculer pour que ka tega yoro pam o ga sa nega to ka tega kan wala na tagani absido ya farda wolo blay apolo we ngana yai aplanga we nyada poli asabana we tiga poli kana nongona anani na oye ekungolo masahali azurna oye senkoli aworona eka dada nyongo kan ka tugu nyongana kana franja bla oni nyongote kata kati dola kata ika na katura kana to ada menote oya aworona awolo blana ode iki farukolo joshi abshiro ne senji farda wolo blai aparda mana boy konvi senji sunna ubebele akma shiro sunna do kora mine na farda udapa farda de sai ne tani ka senji je o senji bani na ko le ko farda yoro farda do kora ko jago ya abshiro jago ya o kora ne tani o je o ka senji bani ka senji siganya tieu o o fam akma shiro o mana boy ko farda ko pe sunna ube o lu de be farda to dapa e taga to rasma tama farda o qur'ana di sunna o ye ala kira min ke ka farda to dapa alayhi salatu wassalam asira maintenant olu la sisa kira funun ke ka to dafa amina olu de di masisa o sunna fana o woro jati wal ma wolo bla jati akma bi do o woro wal ma wolo bla jati mais ni nya jati ka irila ina do parce que classement do dio ni doy min ke fla ça veut dire mi ka ke fla yoro mi do ke kele parce que do ta ke fla ko adopte ka ke fla adopte kelengele matala adopte ka kla ka ke fly na le sala ro do mabu kla ka ke fly ka to ta to ra kla mi ka te klan kumbo adopte ka kele na le aklan pour que ka wala absilo na kela to we adopte ka ke wolo bla adopte ka ke woro na le min di ma we woro di absilo o ka farda we wolo bla sunna on be di ma woro la o di ma di absunna polo o ye ika bismillah foy al bismillah ndo bo ke jago ay mais min di man tala ma fi ande o e farida o e sunna folay akma sido bismillah foli fe sel di tala o e sunna folay aplana jmai o e ki da muguri o e sunna plana ni da muguri o ko e sel di tato e bi da muguri li minke o e sunna o ya plana asabana jmai ebi di samani ni gay nuna ka tie o ya sunna sabana arshiro anani na ni ku e ku ngolo maka kata ko tadi sina kolola o e farida mais e kero ko ka maka kata ka ika ha tegide ka maka kana nyefe maintenant ya maka hal min ka kana nyefe o e sunna mais mi tagala ko te o e farida akmar chino mais ni ku e farida ke kana tani osmana de sunna ke kata kita wala ko ra sia kolota o e farida sia plananta o e sunna ngolo tala kon
abshiro o ye anani nai aduruna o ye kilo koli aduruna o ye kilo koli o kore ni kungolo mata kata ko fe ni jimi ibi kungolo segi tiga segi ka mata kana no dikele ola ko keto ife ibi kilo kwa ife shankele o be gena ko ye kungolo ni kilo ko nyon fe o ye kilo koli doy mais a worona jumai ibi kla ka jiwara tabele ka ke ka kilo nu kan ya tan plangana o kore kilo be ko kungolo fe tan tolo la o ko temele ko kilo yere ka koli ba dana o de ba ta woroi asuna woroi akola jumai o bismillah foi aplana o ki da mugure kelembe parce que ama dapat nyana kele wara be iketo ka sendita ibi tiga koli mi ke ka torama domina c'est-à-dire tiga koli mi ke ka daya o kana tele ka daya ina ko ni bena duguni ke bi tiga ko to mi o ko la o sunna da fanai akuma silo o sunna da fanai o bi sega ta planai bismillah ko fe ora bi fam o ko sunna polo o bismillah ko masalan aplana ibi tiga koli mi ke ta sendita to o sunna planai asabana ibi da mugure mi ke sendi ke to o ya asabana anani na o iga di sama inu na ka ke ibi onu sanali mi ke o anani na aduruna ni ko takalenda ni ngolo yin ko tadi farida tala maintenant ni segla na kana nyete o sunna tai o ya aduruna maintenant ke to ifeta ibi klo ko na yi shenkele absilo iklo ke to ibi klo ko tuma mena ni tiga segita ibi klo ko ta o aduruna maintenant worona ibi kla ka jiwere ta ko bele ko ke ki klo sanango klo ko libe ke flade o de ba ke sunna woro akuma bisido ni ima nye yoro mi di ma ku ba klo ko do ba ko klo kono na ana ko pela o be klo kono na koli o bo kekele a ko pela koli o bo kekele wore patika play ola me ni ko ka klo ko dun da ba don ka klo ko akono na ko kana o be do ko do akono na ana ko kana o be do ko do me ni do se lo yoro ba kla o ba ko ti klo kono na ko o e durnai e ki klo ko pela ko o e woro nai o be klan kumbo halla be klan kumbo net na kla ba fi ki klo ko dama ola ni klo ko akono na ko pela de ko do o e a woro nai akuma bi shiro ne selji fardawiye an selji sunnawi e bo lu ga ba no ngana da ko bi o mana boy tando fana be munu be selji che selji chansan ya farda na sunnawi maintenant selji chansan o lo fana be o kara wale do be no lu yi soro o yi ka selji bani o lo bi ka selji chande fi ka tegata ameno wala on de dima ya nanga na ni janaba akuma bi shiro o wala re juma ide wala dama de be no le soro ki to selji la o lo bi ka selji chen apolo o e selji chen ta onde ka soro selji ba na ta do juma ba chen juma ba ni akuma bi shiro selji chen ta apolo convin o de ni no ko bole ila di ni no ko bola ila in no ko boro pla no ko bosra pla do la kele fe ni o no ko nyona bole la ina ko bona nyona no ina ko sugna na nyona no ko model bole la o selji tele akuma bi do in no ko bota ro pla do ni no ko do la kele bola ki do selji la o ka selji tele o kore ni nyengena bole la masalan ikele ko ka selji ta o selji tele walma ni bo bole la kuma dola ke to selji la o ka selji chane o e selji chan ro kolai o ye a ro kolai apla na jumai bi o ye masalan ni krina ke to selji la arshdo ni krina ibe selji la krina ba wala krini ko fe ni wulla ni nyama jola ni yere soro ite selji la tele krini yi ka selji chandi akuma shido asabana jumai bi ni imagala iyere la urala asido ni tiga jotla iyere la urala okore ni itiga sela ni chede masalan hake mato deri da kwa me kele mon bayan pour que ni wala nda ka sega ke kanye ne sala mo mi ni nyofo o abodo be no mato to kala ka fo asega wala sega fan
Ola fo umur do kata o se kola fo fo maintenant la daga aw de ba la ke anda ba do wala da de du ni salam do ma ni ma wala ni ta mana tanga torama fam na pantala pour ka fam fika to ka mi kanga ko mi ka ko o te kuma jugaye o te da jugaye wa akakan o la fana o jaba de pour que même fo o ka fam akma bi do o to ni tiga tela ise ya masisa ka tro fente isiga ni o che ina ko finina fo ite aplan nyongo che tiga magalala c'est-à-dire o kore e gochilala ka tro finite fo ite da no kera wi ka sendi chane fa ka ta tro fini de be isiga ni ilaura che mais ni i tiga gochila laura la ka tro finite o selji bani akakan chela akaka musola abishido akaka chela chogomi akaka musola kan ni isiga tele laura ma ka tro finite o selji chane abishido o ya ro sabana mais ni fini ba nyonche ni tiga gochila la atache abishido anani na jume ni gochila muso parkolo la akma bishido ni serjita akla ki gochi e muso parkolo la ma ko akla ka gochi muso parkolo la de kakla ki gochi muso parkolo la tab ni yoran mo ko tna ko ni serjita ka maga muso manika abada nkato ma hali serji bali o te daga e jamu e serji tiki mais ni yorani me jume de concerné tab muso model kata muso do be isse ko lo furu abshido ina ko itantu itana muso idogo muso ni koramso olu muso modelu ba olu takuma kata ko sabe parce que muso de do mais muso do isse ga munu furu abshido maintenant e magalu olu ka no olu ki ka serjite no kana ka serjite o kuma yoro ka gele mais quand même ma ko sabe o yi era furu muso ani muso wara to isse ga muso munu furu maintenant e gochile olu farkolo la o yi ka serjite ne isse ga kanti akma bishido ni gochila o muso farkolo la o yi ka serjite ne walma ko foga bizu da ma kuma dola ibe serjila iye bizu kala ka ito serjila o yi ka serjite ne wa nani nai eto gocha farkolo la ki to serjila wa eta ko kibe bizu da ma ki to serjila o yi a champion nani nai adurna o yi fleli ni fleli ken nege flela masalan abshido ni fleli ken ni nege flela o yi ka serjite le akora ye muso lage inye bola muso mi fe flela walma iye chelage inye bola che mi fe ti flel keto ni o ya soro bi seljila o ka selji chale akma bishido ni fen durude d'une manière générale monu bi ga selji chen akola jumai ni fen no ko boli la e ga selji ko fe abshido aplana ni ikrina krina sisa amsa ga ni dikrelena ami mi fara kan oro na wes nogoy abshido wes nogoy ni snogola parce que me mo ko snogola ka ba bi nyina yero ko wala snogoy ko fe epse ga soro sel di champion do bi soro ti ba kalama masalan nogo bi se ga bo ila ti ba kalama ni snogola sa ba soro shulad ya agli ti bel abshido wala ni snogola do ba ko de ko ni snogo jana wal manis nogo maja mais ma no ko ni mo ko snogola bi shu parce que be ta ke o ko fe ya agli ta chila bel wala ne ba ke dama ni suno wala ni sigale la ke suno wala sabu suno wala ko fe ye fa fe ko be ko fe ta do iga sen di tana wa ma chen ta do donc wala abi ga sen di tande abshido wala suno ko tay kreni fana tabi asabana jumai ni i magale musula masalan abshido ni magale musula ni gos la far ko la wal ma ye bizuka la na nyona anani na masalan ni magala ira la urala ka toro finite itiga naache azuruna oye ni lagel ke ni nege tlalai nunu e taunde o kora ka ko ya tai saro bi ga torai mono be seljite na ni ya pakulu ba ubi nunu ya pakulu ba wi ni dola kele soro ite seljila bele akma bido ni dola kele soro ite seljila bele nunu be di ka selji bi ka boy maintenant ni selji a farida a sunna ana champion maintenant ne selji bolay selji sania wal maslama sania fulana o jume o janaba akma bido ala o biko na ba na selji ta na ya sura au dola kele be janaba la na ya sura au dola kele be janaba la ko sumana fata haru yani fa in kuntum junuban fataharu o kore na au dola kele janaba la madu
kaka awira ko ko la bo janaba la aka tro ka seljita o para ne na seljita ta abada yeto janaba la akuma bisho seljita ta abada ife yeto janaba la ko ki yera ko ga bo janaba no wala e ka tro ka seljita o para seljita ka janaba tuila na tawo janaba amena ajima yoro dama dama ndela ayoro folo o ye fɛn minnu bɛ se ka janaba waajibiya ye o y'a yɔrɔ fɔlɔ ye fɛn minnu bɛ se ka janaba waajibiya c'est à dire ni fɛn minnu ye mɔgɔ sɔrɔ n'o bɛ janaba k'olu waajibiya e kan ni fɛn min ye silamɛ sɔrɔ sa kɛ sabu a ma fɔ bɛɛ k'i janaba ko a fɔla muminu de k'u janaba ko a bɛ sidɔn mais kan fɛn minnu mana muminu sɔrɔ n'o b'o bila k'o yɛrɛ janaba ko an bɛ n'o d'i ma yɔrɔ fɔlɔ la o mana bɔ yen a yɔrɔ filanan janaba faridaw a bɛ sidɔn o y'a yɔrɔ filanan ye a yɔrɔ sabanan janaba sunnaw a naaninan janaba tiɲɛfɛnw fɛn minnu bɛ janaba tiɲɛ janaba koli tiɲɛ a bɛ sidɔn a n'a duurunan janaba yɛrɛ bɛ ko cogo di de a kuma bɛ sidɔn a yɔrɔ fɔlɔ la an bɛna janaba faridaw d'i ma walima yanni a faridaw cɛ a yɔrɔ fɔlɔ la fɛn minnu bɛ janaba waajibiya mɔgɔ kan silamɛ kan an bɛna o yɔrɔ bɛ d'i ma fɔlɔ o mana bɔ yen a yɔrɔ filanan o ye janaba faridaw de ye o mana bɔ yen a yɔrɔ sabanan o ye janaba sunnaw de ye o mana bɔ yen janaba yɛrɛ kɔcogo a sidɔn o y'a naaninan ye a duurunan fɛn jumɛnw de bɛ janaba kɔli tiɲɛ a kuma bɛ sidɔn o la an bɛna kɛ tan de inshallah rabbi a yɔrɔ fɔlɔ ye jumɛn ye o de ye janaba waajibiya fɛnw de ye janaba waajibiya fɛnw sabu janaba ye foli de ye ni fɛn dɔ de y'i sɔrɔ i kan k'i yɛrɛ ko ka bɔ nɔgɔ dɔ la mais ka wuli tile ka bere dere ka t'i yɛrɛ ko o tɛ m'a fɔ n ko i t'i yɛrɛ ko san janaba la n'o ka di ye dɛ a sidɔn m'a fɔ n ko i t'i yɛrɛ ko san janaba la n'o ka di ye mais fɛn dɔw de bɛ yen fo olu de k'i sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ka k'i ka diyagoya ye mais n'o bɔra la diyagoya t'i kan o ye fɛn dama dama bɛ yen i n'a fɔ a fɛn fɔlɔ jumɛn ye bɛ yen toujours n ye kuma min f'i ye i b'i hakili to o yɔrɔ la quoi ni n ye mot min f'i ye a dɔn mako b'o mot dama de la ani k'a ɲɛ f'i ye pour que k'a faamu a kuma bɛ sidɔn a wale fɔlɔ o ye ni cɛ gɛrɛla ɲɔgɔn na ye a bɛ sidɔn walima ni muso gɛrɛla ɲɔgɔn na o y'a yɔrɔ fɔlɔ ye a kuma bɛ sidɔn o kɔrɔ ye ni fɛn tɛmɛna i ni cɛ cɛ walima fɛn tɛmɛna i ni muso cɛ cɛ ni musoya nasira la cɛ ni musoya nasira la filankafoya tɛmɛna aw ɲɔgɔn cɛ o don o terme de don aya o la n b'a f'i ye dama ni fɛn tɛmɛna i ni cɛ cɛ walima fɛn tɛmɛna i ni muso cɛ cɛ ni musoya nasira la o la o ye janaba waajibiyalen furu cɛ silamɛ kan o ye janaba waajibiyalen furumuso silamɛ kan o kɔrɔ ye muso silamɛ cɛ silamɛ n'aw kafu la o la janaba waajibiyala e cɛ kan janaba waajibiyala muso fana kan a b'aw janaba ko k'o janaba nɔgɔ to yen seli tɛ yen o janaba nɔgɔ to yen sun tɛ yen k'aw to tan f'aw k'aw janaba ko fɔlɔ a kuma bɛ sidɔn o ye nɔgɔ de ye f'i k'i yɛrɛ fo ka bɔ a nɔgɔ la fɔlɔ o y'a yɔrɔ fɔlɔ ye a yɔrɔ filanan ye jumɛn ye de o yɔrɔ filanan bɛ musow de concerné kosɛbɛ n'o ye mumini musow ye kɔni o y'a haida ye a bɛ sidɔn ni haida ne yɛrɛ gili nɔgɔ banna diyagoya bɛ d'o kan o k'o janaba k'o tuma o kɔrɔ n'i bɛ règle la règle ye kalo labɔ de ye kalo o kalo o ye laada jeli maintenant n'o laada jeli banna muso o laada jeli banni i kan k'i janaba ko o ye diyagoya ye mais o kɔfɛ seli tɛ yen k'i to tan tant k'i min janaba ko i bɛ janaba ko de o haida nɔgɔ banni kɔfɛ walima o kalo labɔ bɔlen kɔfɛ a bɛ sidɔn o y'a filanan ye o ye haida ye mais n'a taara k'an ka denmuso walima an ka musomaninw o t'a dɔn yɛrɛ ni haida y'i sɔrɔ i ka mun kɛ o yɛrɛ t'a dɔn mun don wallahi a bɛ sidɔn o bɔra tan dɔrɔn a b'o sɔrɔ tan o bɛ tan o yɛrɛ t'a dɔn n'a banna n ka mun kɛ n'a benna n ka mun kɛ foyi wallahi anw ka bi tile silamɛya a kuma bɛ sidɔn o la sa furumuso n'a b'i la comme n tɛna n fara kojugu yan sinon n'a bɛ mɔgɔ la furumuso fɛn minnu bɛ haramaya ka bɔ i kan ani fɛn minnu bɛ yen ni olu i kan ka fɛn minnu kɛ i kan k'i comporter cogo min ni n ko n ka n fara yan wala an da jɛya kama mais
ni ma do ya fana akele ni te walanda kumbo kwa ni ma do ya akele ni te walanda kumbo o juma ide ni muso be haidala ola che gera se ga ke o muso la ka to haidala sadi che no muso ya o muso fe o haram yo kuma bi ka to haidala na be haidala akuma bi sto me janaba wajiba le sarti sabana me fara o fedron wal ma plana kwa plana de do me fara o plana en fe o wala am bala kawiye mu'minu kon akuma bi sto maintenant no o haida bila o la fait se ga tame ini che o wati che musa nasrala o wati o haram ya ala ka dinan akuma bi no o la tia ba don tia ta don en tout cas ala ka dinan de do ni muso be haida la tumami afed junoya wal ma toy pa adar bawananga ka ika po ape o haramu ya ala ka dina na ka to ta abe to inde pa ka sanya ka bo haidala o kore chen muso ati chen muso che ka to haidala o mana boy muso o haida o chen muso ya ko pe tawara be mi be haramu kan ki to haidala o yeseli masalan seli damate shon fana be haramu ya ka ki to haidala o ka kan e bolo to gomi o ka kan dem to fana bolo tande o kore ni dem to be haidala to mami chen muso ya kuma se ka fa le tala de abo che bo mi che ta bolo ndango ka chen muso ya o te ngambe wa mi masita o ye yoro plana mi ba le concerné mais eta yoro play et mi furla la na muso eta yoro play a yoro plo nyo de di masita no e chen muso ya a yoro plana o ye ni wa tro sungolo be o la sungu be ka bo ikan ki totan absidon shon be bo nga bo ikan ki totan na asro ibe sel de la ou bien yara dongo de sel ya sel dongo de shaduru maintenant o seli ki totan o seli be nga bo ikan fana o kora ki to haida la iti seli ki to haida la iti shon ki to haida la fin de semaine tete maintenant mi be dem to concerné mi ma furu folo oye na asro sungolo de be walma na asro sungolo te me seli dama de do wala na ye seli to e ka shon fana to e mais ne haida bana sangelen de be o de be tara o ye shon tai mais seli ta juru te tara akuma bi no mais be no to soro nga wala nda kono a ko mi ma la nation pas la nation mais sungolo quoi en quelque sorte ne ka tete plana mi be ka boli seli dama de kan seli nya bla fam quoi ka tete sabana be na ke seli ne seli sala ka kun ka tete sabana na do na ma ko la mba bla ka tete nan nana am tro ka tete tourna boli shon ka e be na to wala le soroi e kan ka sara chogomi ani na juru ni sun hakekle oro olu be sara chogomi meno olu di ma ka tete kono na na do andi ko ni jana ni haida bila e se ga jia chefe o wati o e etai metami e ni balma muso tai o e ni haida baula sel be nga baukan shun be nga baukan mais selita na ekle haga min bla ola o juru te sara mais shunta ne ayek le haga min bla ola haida kama ne shungolo bana abok le haga juru sara akma bishram o e haida o e janaba wajibale safi sabana tan sabana me janaba wajibe ka o yo sabana anani na demu ni fa o e bangi joli abishram o e bangi joli o kora ni muso bangena ni bangi kesisa ni jigina jagwa do de na so na joli de maintenant o joli o bina ko haida warade mais ani haida tigele ko sabe na fana dela de fana de ba la durée de fana ba de la no dela no durée de la bijo abishido maintenant na jola to mami avant e ka seli avant e ka bara wara ka ala ka dinana ibi jana ba ko folo akma bijo o e jana ba ro sabana jana ba mo ko ro sabana mina joro nan na mina o wi bangi joli na o be ambalno o be muso de concerne ko sabe o mana boy adnan azuruna o ye ni nan nai maintenant azuruna o ye masalan ni mani bolela no e la waji akma bido ni mani bolela no e la waji amana ke trao trape akela apne ka ke to shukola snogola mani dibi bolela ki to snogola obsega ke walma obsega boila srawara fe tama dolal mintes nogoy mais tian musa na sarala o ba dana natan ye particulier di
ni mani ji de direct o ko ne la waji bolela o ye janaba ko wajiba le ka abole la saraw sarafew abole la lagel de sarafew abole la suko de sarafew abole la saraw sarafe ni mani ji kon bolela no la waji o ye janaba wajiba le ka abshido wala o mani ji ko fe sami bi jagwa e ka o ye janaba ko li akela ye ala soso tuma dɔ la walima e filila tuma dɔ la ka filali kɛ tuma dɔ la ko o ye se o degere la olu n'a ɲɔgɔnnaw o ye a naaninan ye walima a duurunan ye a bɛ sidɔn a wɔɔrɔnan o ye ni su ko la k'a ye ko i ka ko la muso fɛ walima k'a ye ko cɛ ka koli fɛ o y'a wɔɔrɔnan ye ni su ko la k'o ye i yɛrɛ la o ye janaba wajibiyalen wɔɔrɔnan ye o kɔrɔ ye jumɛn ye o kɔrɔ i bɛ to su ko la tuma dɔ la e bɛ n'a ye su ko la k'i gɛrɛ la muso la cɛ ni musoya nasira la walima i bɛ n'a ye ko cɛ ka foli fɛ cɛ ni musoya nasira la i bɛ wuli tuma min i tɛ ka sɔrɔ i nɔgɔlen de don o kɔrɔ o y'a sɔrɔ lawaji bɔli la o tuma o ye nɔgɔlen o yɔrɔ wɔɔrɔnan n'i wulila k'i yɔrɔ sɔrɔ tan janaba koli de bɛ yen foyi tɛ yen kɔfɛ fɔlɔ walima foyi tɛ yen fɔlɔ ni janaba koli tɛ seli tɛ yen sun tɛ yen f'i k'i saniya ka bɔ o nɔgɔw de la n'o nin yɔrɔ dama dama bɛ yen ni yɔrɔ dɔ la kelen mɔgɔ min sɔrɔ ala ka diinɛ na i kan k'i janaba ko a kuma bɛ sidɔn a yɔrɔ fɔlɔ jumɛn ye o ye cɛ ni musoya ye n'o tɛmɛna filanan fila ni ɲɔgɔn cɛ o la a bɛ wajiba muso kan a bɛ wajiba cɛ kan a yɔrɔ filanan jumɛn ye o ye muso ka hayida ye walima o ye hayida ye o y'a yɔrɔ filanan ye a kuma bɛ sidɔn o b'an balakɛ la o b'an balimamuso la o ye hayida ye a sabanan o ye bange joli ye o y'an balaka dama ye an balimamuso sen t'a la dɛ a b'o bange joli bɔ min o y'an balaka dama ye o y'a sabanan ye a naaninan o ye masalan ni mani bɔla i la ye n'o ye lawaji ye a duurunan o ye surasuko ye o surasuko o kɔrɔ ye ni suko la k'a ye jala cɛ fɛ walima cɛ jana i fɛ o ye o duurunan ye a kuma bɛ sidɔn nin yɔrɔw bɛ yen yɔrɔ minnu bɛ janaba wajibiya filamɛ kan o kɔrɔ ye ni nin yɔrɔ in dɔla kelen sɔrɔ wajibiyalen de don k'i janaba ko avant i ka fɛn wɛrɛ k'a la ka diinɛ na o ye o janaba wajibiyalen yɔrɔ ye maintenant ni nin yɔrɔ in bɔra yen janaba yɛrɛ farida o ye jumɛn ye a n'a sunna o ye jumɛn ye a n'a bɛ ko cogo di ani mun b'a tiɲɛ an bɛna o de d'i ma sisan a yɔrɔ fɔlɔ walima an tilala yɔrɔ fɔlɔ la sisan o y'a wajibiyalen fɛnw ye maintenant a yɔrɔ filanan ye jumɛn ye a yɔrɔ filanan o y'a faridaw ye janaba faridaw o ye farida saba de ye masalan a bɛ sidɔn o ye farida saba jate ye janaba faridaw o ye farida saba jate ye a farida fɔlɔ o ye ŋanaya ye baara bɛɛ bɛ daminɛ ni ŋanaya ye a kuma bɛ sidɔn a farida fɔlɔ o ye ŋanaya ye o kɔrɔ ye f'i ŋanaya siri k'a yira ala la k'i bɛna i janaba ko k'i yɛrɛ saniya ka bɔ hayida nɔgɔ la walima k'i yɛrɛ saniya ka bɔ cɛnimusoya nɔgɔ la walima k'i yɛrɛ saniya ka bɔ bangejoli nɔgɔ la i b'o ŋanaya siri o tuma di yanni i ka koli daminɛ a bɛ sidɔn i b'o ŋanaya sirili min kɛ o ye farida fɔlɔ ye a filanan jumɛn ye i b'i jija i janaba kotɔ i farikolo bɛɛ i bɛ tila janaba kolo la tuma min f'a ka taga sɔrɔ i farikolo bɛɛ ji ye farikolo yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ a kuma bɛ sidɔn i bɛ tila janaba kolo la tuma min f'a ka taga sɔrɔ i farikolo yɔrɔ bɛɛ ko la yɔrɔ foyi kana to yen yɔrɔ dogolen na yɔrɔ bangelen na min ma ko n'o kɛla a bɛ fɔ ko janaba ma ɲɛ o de la tuma dɔ la hali ni bɛ nin ko ni fɛnw b'i la fɛn minnu bɛ se ka ji bali ka don masalan ni nin ɲɔgɔnna b'i la siyɛnni n'a ɲɔgɔnnaw i y'a dɔn tigitigi n'i ye ji bɔ ji bɛ dan siyɛnni de sanfɛ mɛ a tɛ jigin o la min bɛ wajibiya sisan i bɛ ji in bɔ yen de a bɛ sidɔn i bɛ siyɛnni in bɔ yen de pour que ji in ka don o b'o cogoya kelen fana na hali n'i sera kunkolo ma n'i y'a sɔrɔ i kunsigi digilen de don k'a fereke n kan tɛ mɛsi ma dɛ Allahu akibar n kan t'o ma n kan t'o ma n kan t'o ma an ma s'o yɔrɔ ma i y'a dɔn kɔni i tɛna janaba kɔni ko ka mɛsi to i kunkolo la a bɛ sidɔn n kan t'o ma n kan min ma dɔrɔn o ye silamɛya de ye ne kan tɛ seli ma o bɛ kɛ tuma dɔ la selilaw fɛ mɛ ne kan t'o ma ne kan bɛ ala de ka diinɛ silamɛya ma o mana kɛ muso n'a sɔrɔla i ye kunkolo dilannen ni mɛsi ye tɛ dɛ la an t'o bila ka walanda wɛrɛ kɔnɔ mɛsi kiti a bɛ sidɔn mɛsi kiti n'ala sɔnna ka walandaw caya la mɛ ni masa sɔnna an bɛna a ɲɛ sɔrɔ inshallah maintenant n'o y'a sɔrɔ i kunkolo fɛngɛlen don position dɔ la n'i yɛrɛ kunsigi i yɛrɛ halala kunsigi n'a y'a sɔrɔ ji tɛ se ka don
i farikolo duguma c'est-à-dire i kunsigi duguma wala kon ni be jagoya ite pour que tiga wala a farida filana de jumai fa ka taga sɔrɔ i farikolo bɛɛ ji sɔrɔ tuma min na ni kilala janaba koli la a ka taga sɔrɔ yɔrɔ foyi tɛ fiyewu yɔrɔ min ma ji sɔrɔ i kilalen kɔfɛ janaba koli la o y'a filanan ye a farida sabanan ni i kɛtɔ k'i yɛrɛ ko yɔrɔ minnu dogolen de don yɔrɔ minnu dogolen de don n'i sera o yɔrɔ ma i b'i hakili to o yɔrɔ la sabu mɔgɔ ɲinaman ko o yɔrɔ kɔ i kamankɔrɔlaw a bɛ sidɔn i tulofara kɔnɔnaw a bɛ sidɔn i kingiri kɔfɛlaw i sɔn c'est-à-dire sɔn dugumalaw o yɔrɔw bɛ yen mɔgɔ kɛ man ko ka ɲina yɔrɔ minnu kɔ o kɔrɔ ye i yɔrɔ dogolenw i kɛtɔ k'i janaba ko i b'i hakili to o yɔrɔw la i n'a fɔ i sɔnni kɔrɔlaw olu n'a ɲɔgɔnnaw o la hali n'a ka di ye tuma dɔ la yanni i k'i janaba kɔli daminɛ n'i bɛ se ka sɔnni ninnu tigɛ pour que nɔgɔ minnu b'o duguma o nɔgɔ ka se ka sɔrɔ ka ko a bɛ sidɔn mais min ɲininen de don yan a ka taga sɔrɔ i farikolo bɛɛ ye ji sɔrɔ o de la a fɔra i k'i janto a yɔrɔ dogolenw na pour que i kana na tila k'a sɔrɔ a yɔrɔ dɔ bɛ yen min ma ko o ye janaba faridaw ye o mana bɔ yen a sunna ye jumɛn ye de a sunna fana man ca a sunna ye 4 de ye masalan a bɛ sidɔn a sunna ye 4 jate de a sunna fɔlɔ ye jumɛn ni e bɛ n'i janaba ko i bɛ bisimilahi min fɔ a kuma bɛ sidɔn mais très généralement bisimilahi ninnu walima janaba ninnu bɛ k'o de ɲɛgɛn de kɔnɔ a bɛ k'o ɲɛgɛn kɔnɔ maintenant bisimilahi min bɛ fɔ a ma kan o ka fɔ ka bɔ donc i b'o bisimilahi fɔ de i kɔnɔ hali n'i m'a fɔ ka bɔ walima i b'a fɔ i da jukɔrɔ maintenant i b'o bisimilahi fɔli min kɛ o y'a sunna ye o y'a fɔlɔ ye a kuma bɛ sidɔn a filanan ye jumɛn ye i k'i tigɛ fila ko yanni i k'a don son kɔnɔ ye a bɛ sidɔn i k'i tigɛ fila ko yanni i k'a don son kɔnɔ o kɔrɔ n'i bɛna janaba kɔli daminɛ i bɛ son in dajɛngɛ de k'i tigɛ ko n'a ye tuma dɔ la siɲɛ 3 n'o de ka di ye a kuma bɛ sidɔn n'i ye tigɛ ko o ko cogo la ka sɔrɔ i m'a don son kɔnɔ fɔlɔ o ye farida ye pas farida o ye sunna filanan ye a bɛ sidɔn o ye sunna filanan ye a sabanan ye jumɛn ye o ye seliji tali ye avant seliji tali kelen kan ka sɔrɔ yen a fɔlɔ ye i ka bisimilahi fɔ ye a filanan ye i k'i tigɛ ko ka sɔrɔ a ma don minɛn kɔnɔ a sabanan o ye n'i bɛna i janaba ko i ka koli daminɛ i ɲɛmana la c'est-à-dire k'a ta i bara kɔrɔ ka n'a bila i kingiri la a bɛ sidɔn k'a bɔ i bara kɔrɔ ka n'a bila i kingiri la n'i bɛna a daminɛ tigɛ fila in koli kɔfɛ o yɔrɔ de kan ka ko i fɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye o kɔrɔ ye différence min bɛ janaba koli ni koli gansan cɛ o ye nin yɔrɔninw de ye o ye nin yɔrɔninw de ye pourquoi sabu min ɲininen don janaba koli la min ɲininen don janaba koli la o de ye min ɲininen don janaba koli la o de ye ji k'e farikolo yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ a kuma bɛ sidɔn ji k'e farikolo yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ o de ɲinina janaba koli la maintenant o kɛtɔ ni ji k'e farikolo yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ tuma dɔ la hali gansan kotɔ ji bɛ se k'e farikolo yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ dɛ mais o ni janaba ta différence ye jumɛn ye olu bɛ procédé tan de olu détachelen de don walima k'a tilan pour que o bɛ se ka ko ka ɲɛ cogo min o de la i k'a k'i janaba koli daminɛ k'a daminɛ i bara kɔrɔ ka na i kingiri la mais n'an sera janaba kɔ yɔrɔ ma i bɛna sɔn ye a kuma bɛ sidɔn mais i b'o koli min kɛ k'a ta kingiri la o kɔrɔ tɛ ko k'a ta bara kɔrɔ ka na kingiri la o koli k'o ye sunna ye dɛ o koli tɛ sunna ye bari i bɛ koli daminɛ o min na i bɛ koli daminɛ o min na o de ye sunna ye mais o koli ye diyagoya di sabu i farikolo fan bɛɛ kan ka ko de mais i farikolo fan bɛɛ koli yala fan bɛɛ tɛ se ka ko ɲɔgɔn fɛ i bɛna dɔ ko fɔlɔ ka dɔ ko fɔlɔ ka dɔ ko fɔlɔ maintenant i kan k'a daminɛ min na fɔlɔ o ye k'a daminɛ i bara kɔrɔ ka na i kingiri la ye o y'a sunna ye i bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ yɔrɔ tɔw fɛ a kuma bɛ sidɔn o mana bɔ yen a naaninan n'a laban o ye seliji tali ye o kɔrɔ ye i janaba kotɔ seliji bɛ ta n'a ye tuma dɔ la ye a kuma bɛ sidɔn ni kira tun b'a janaba ko sallallahu ta'ala alaihi wa sallam k'a to janaba ko la a tun bɛ seliji fara janaba kan siɲɛ kelen o kɔrɔ ye seliji tali o ye janaba sunna dɔ ye sabu fɛn modèle kelen tɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko ni seliji bɔra janaba la k'a tiɲɛ mais n'a farala kan o ye sunna de comme kira tun b'a kɛ tan de a kuma bɛ sidɔn o kɔrɔ ye de ni i ye janaba ko sisan i kɛtɔ ka seliji ta janaba koli fɛ a bɛ sidɔn i janaba kotɔ ni seliji fara kan o la
o ye sunna nani na ana laba akuma shi do maintenant ana essayer ka sunna ni farida o fara nyonga na sunna ni farida o fara nyonga ame sura ka jama ba yara ko to mi ambo ke la jaraba ko to ke akuma shi do sunna o farale farida o kan ambo fara nyonga am sura ka jama ba yara ko to ko ke wala nan salami ma ana do no e sunna wal man no e farida absido maintenant na sunna mi farida o fara nyonga ayara ko to mi ameno oro di masita inshallah o oro juma di ni joy jana ba koli damne ni joy jana ba koli ka fusa na oro do be senti la mo oro di ma na anda fa ma mo ko to ya ninga na nyina senti la masalan senti be ta to mi direct nya atlet di ta ma di ma a farida ana sunna nyo di mata na ara di ta to mi mo oro fi nda do ni ma ko sama wal ma ni ma ko sama ne a nya kanu ko di ma kolo yani ngara mumbe sanga nyina kofa yani ngaja na ba ko to dima nye senji pada un senji sunno na certain dima ma senji era ta to pi ashiro senji era ta to no de ka bi ako ke kolo ka to ka jana ba to wala walma na ngaja na ba ta de laba ka to ka senji to wala nye me kan ko ke ama sa me senji ta dima bam deja ay sendi fardaw na suno dima ana chantam na to la nga sendi rata to ire la sita ana to kana janaba ire la pam kuma tanga nyana ko akma siro maintenant ne odo ma sendi fardaw dima ka sendi suno dima ka chantam dima maintenant ande fardaw para suno pandron o de sendi ta to dima sita o jumai o ne wula ti jo sendi ta kama asiro amanya kamu de la ay janaba to ko la depo comme amu nyina na selji yoram doko ambo dima ame sora ka sey kanan janaba akma bisdo o selji yoram jumaydi o ya ta chugoi anabi tan ji model mi o ko ay selji te tan ji model be selji te ta ni ji model be ji chati mo dedu pour que ega siga selji tan ji pa ka ta soro chati do be pa ka ta soro ji o chatu de dapa o jumay aka ta soro ji do ji mi c'est pas que mai c'est-à-dire jimi kasa ma yelema absino aka ta ko jido jimi kasa ma yelema ata ba kele alaba o ko jimai ina ko le morodi e di mais le morodi c'est ka sendita ina ko atoko jimona do de pe ce sont des liquides mais ce ne sont pas des eaux tango de l'eau liquide atoko jimata on de do mais dite donc oluna nyongona na kolanji okore mi couleur mayel c'est-à-dire mi kasa amada mena kasa da kolo akata ka koro jido mi lada kasa mayel ma sabu ji la lada na mazala ji lada na mazala kasa bala walma na amada mena couleur la walma kasa akata ka koro kasa ma chanje sawara fe famille à lada doy akma de sidon o ya a chapi folay a plana jumay o ye a couleur akata ka soro ama lada couleur blanc a couleur lada ta ka soro couleur batala san lada la mais ni bara wala kala la wal man sawara nyanga munana ka barakala o ye o ya boa a couleur kolola ka couleur wala dama ina ko le morodi ndi couleur tegle o na nyongona maintenant na couleur ma yelema o fana chapi doy atapi do fana jimai adala ni ade neka tuma dala wa ko sugoro bala ni sugoro bala be ba do sugoro te dila maintenant ko ray alla da buta la bele abshido o ko alla da bu yele mana ka sanara kala na ni ade neka bi ki kono ko sanara te bala me ibado tikitiki nte jibele maintenant au lieu di chapi maudé fa ka taka sura couleur ma yelema aka taka sura kata ma yelema aka taka sura a guma yelema polo o mana boy asika ken die fana jimi njole de do yoro kele asilo jimi te boli quoi ne fena sendi ta dila amana ken die jimi njole de do yoro kele sabo jimi njole de do yoro kele o jima san ina ko dingan do ta ka di ka kona ka toita absilo wala o jisi ka sendi ta mais ni jido ko jina ni wono mi do woyo quoi o de ka san
selji bi ta ola na pa ni jole do ora kile o te ju san mai o mana ko ko bi ne bi na selji era ta san kelen ko kan ju model soro ma ora di madro me temen janaba toy abisilo o ron na ta ibada mena jumai kama afi to gomi ngana de ka ta da mena ibina ngana de ka selji da mena ta ne ji nyona soro abisilo la bi ngana tri ke bina selji tala ne ngana tri ke bina selji tala ibo ngana tri liminke o ya farida polaj akma bisido ibe ngana tri liminke o ya farida polaj nya fi to gomi nga farida polaj ngana tri mata ibi ngana tri liminke ke bina selji ta o ya farida polaj abisido ne klaro ngana tri la ibi tige plaku ikelo ko ka ko bismillah ona o bismillah poli o sunna na taibi tiga plako sita ni tiga plako o tiga plako li o sunna do fanai ibi tora ka dike da kono ka muguru wal ma ka tiga kike ni terege ka tora ka bo ibo kelmi ke o sunna do fanai ashido ne klala di data la ibi di sama nuna ka fie iba sama ne ni ka fie o sunna do fanai ne klala ola ibi sɔrɔ ke ji kisi ka kɔnɔ k'i ɲɛda ko maintenant fɛn dɔ bɛ yen k'a kɛ siɲɛ fila o k'a kɛ siɲɛ saba o walima k'a kɛ siɲɛ kelen o min ye wajibi ye o ye siɲɛ kelen de ye siɲɛ kelen de ye wajibi ye o kɔrɔ f'a ka taga sɔrɔ i ɲɛda kɔla de siɲɛ kelen o moins maintenant n'i y'a ko siɲɛ fila i b'o baraji sɔrɔ n'i y'a ko siɲɛ saba i b'o baraji sɔrɔ mais siɲɛ fila ni siɲɛ saba diyagoya tɛ min ye diyagoya bilen o ye siɲɛ kelen de ye o kɔrɔ fo a ka taga sɔrɔ a ko la siɲɛ kelen mais n'i y'a ko siɲɛ kelen k'a fɔ i b'a ko siɲɛ fila ti diyagoya ye mais n'i y'a ko siɲɛ fila kɔni i b'o baraji fana sɔrɔ o la i b'i ɲɛda ko i kɛlen kɔfɛ k'i nun fiyɛ a bɛ sidɔn i kɛlen kɔfɛ k'i ɲɛda ko i bɛ sɔrɔ k'i tigɛ ko ka da i nɔngɔn na a bɛ sidɔn i b'i tigɛ ko ka da i nɔngɔn na i b'o kɛlen min kɛ o ye farida ye a bɛ sidɔn o ye farida ye maintenant n'i tilara tigɛ koli na nin na ani nin maintenant i bɛ sɔrɔ ka ji ta i b'i tigɛ furukuruni ji ye i b'a kɛ k'e kunkolo masaha ka na kɔfɛ tan n'i y'o kɛ o ye farida ye mais i bɛ segin a la k'a bila ka na ɲɛfɛ tan o ye sunna ye maintenant n'i tilala ɲɛfɛ tan in na i b'i tulo fɔ a fɛ yen a bɛ sidɔn i b'i tulo kɔnɔna a n'a kɔkana i b'o ko o sen fɛ o mana bɔ yen i bɛ tila ka ji wɛrɛ ta bilen i b'a kɛ k'i tulo sanuya siɲɛ filanan na a kuma bɛ sidɔn i bɛ ji ta i b'a kɛ k'i tulo sanuya siɲɛ filanan na n'i tilala tulo sanuya na siɲɛ filanan na i bɛ sɔrɔ k'i sen ko k'a dan ɲɛ yɔrɔ min yirila ye sen bɛ ko k'a dan yan de a bɛ sidɔn i b'i sen ko k'a dan yan o la i b'o koli min kɛ o ye farida ye i y'o koli min kɛ o sen koli min kɛ o ye farida ye o ye farida laban ye o la nin ye seliji bannen i ye faridaw fara sunnaw kan i ye seliji kɛcogo sɔrɔ a bɛ sidɔn o mana bɔ yen an kun bɛ janaba yɔrɔ la ka mun ɲinɛna seliji nin yɔrɔ kɔ n y'o yɔrɔ d'i ma sisan mais janaba ta la n y'o farida d'i ma i y'o farida dɔn n y'a f'i ye de o farida kun ye a fɔlɔ ye k'i ŋɛnɛ siri ye a filanan i farikolo bɛɛ ka ji sɔrɔ a sabanan i farikolo yɔrɔ minnu dɔgɔlen de don i k'i jija o yɔrɔw la o kun y'a faridaw ye a sunnaw kun ye ko i bɛ bisimilahi min fɔ i janaba kotɔ o y'a fɔlɔ ye a sunna filanan kun ye k'a ka taga sɔrɔ i tigɛ fila ko ka sɔrɔ a ma don minɛn kɔnɔ a bɛ sidɔn a sunna sabanan de ye i ka koli daminɛ i barakɔrɔla la ka n'a bila fo i fingiri o t'o sabanan ye a naaninan kun ye k'i ka seliji ta ye a kuma bɛ sidɔn maintenant an ko i ma den nka an bɛna seliji c'est-à-dire janaba kɔcogo yɛrɛ de f'i ye yanni an ka janaba tiɲɛfɛnw f'i ye a kuma bɛ sidɔn maintenant janaba yɛrɛ kɔcogo jumɛn n'i ye ji sigi ji min fana don a ka taga sɔrɔ ji don seliji bɛ se ka taa ni ji min i n'a fɔ n ye ji safinima minnu f'i ye a ka taga sɔrɔ a couleur ma yɛlɛma a ka taga sɔrɔ a goût ma yɛlɛma a ka taga sɔrɔ a kasa ma yɛlɛma n'o ji modèle b'i bolo o bɛ se ka seliji ta o bɛ se ka janaba ko maintenant n'i y'o ji sigi i b'a daminɛ i sigilen n'i bɛna i janaba ko sisan fɛn fɔlɔ min bɛ o ye ŋɛnɛya i b'i ŋɛnɛya siri fɔlɔ n'i ye ŋɛnɛya siri i kɛlen kɔfɛ k'i ŋɛnɛya siri i bɛ bisimilahi fɔ de o ye sunna ye quoi o ye sunna fɔlɔ ye mais i ye ŋɛnɛya sirilen min kɛ o ye farida ye o ye farida fɔlɔ ye a bɛ sidɔn maintenant o bisimilahi kɔfɛ i bɛ sɔ in da jɛngɛ walima i mana kɛ pɔsɔn o pɔsɔn pour que tigɛ kana don ji in na fɔlɔ
katro itiga mapu wala po ika di ke tiga kan polo ika tiga plan ko polo katro ko do ji kono na kana tiga do show mo na bada katro mapu wala bi shoy da jenge ibi tiga fla ko nai tuma dola sia saba fo ka ge abisido men yin ne do ka tiga ko polo fo ka ge maintenant photo ibi janto ison korla wala ibi janto ison korla wala a photo o mana boy ni tiga fla ko tan o sunna fla nai abisido maintenant madima nta ko sunan pada pour que kana flu ka madima direct maintenant ibi tiga fla ko tan ni tiga fla ko tan ibi troga kini tiga ibo ke show mono ibe jiddi no ma tiga ma ka damne para poro kana bla ku kingiri flala sani be oni nyonche ibe kini tiga ke da jiddi no ma tiga ma o sami a ko tabe o ye illa ura yoroi ka damne para poro kana bla ko kingiri flala akma bido wala ni o roku ni klala wala ni adon o par ko yoro jela ko yoro de janaba ko yoro abisido o janaba ko yoro osman o kan ko ko jadi abisido ka dam na parala kana black ngir plan nyonche o mana boy ni klala woro la di selji ta sisa na ta di selji ta sisa akya kele akya fla akya sabai la ibe selji ta la dala to komi ibe selji ta ta abisido la dala ni kana selji ta iba ta to komi iba ta ta nyafi akana janaba koliyo amaka janaba koliyo selji tia fla selji tia saba jago ya te selji jago ya shen kelendi ibe nyada ko no de kadie shen kele ibe tiga ko no de kadie shen kele mais ni yake shen fly ibo baraji soro ni yake shen sabai o kan ko dugu achido mais ni yake shen kele ika selji dafala foi tala kira o de sallallahu ta'ala alaihi wasallam kira selji ta fla mo nyana shen kele ngele ata shen kele ngele aklale akwaya ni selji ala te mo ko tiga seli mine ni te aklale a selji ta shen fla bele shen fla aklale akwaya ni mo ko ni ake shen fla ibo baraji soro aklale ata shen saba ni flinte ka pugala ko ndel na bi mo ka selji ta toy wal ma jama kulu do de to ko ka ko ni o do ka selji ta toy o ko re shen saba ni de takan shen fla ta ni o ke bo baraji soro me shen kele o de selji re abilo me abe augmenter nyongo kan ola ni kan ke seljita i barakorla poli kope ni bina seljita osmana obe depandi ni shen kelen de kadi wal mani shen fla de kadi wal mani shen saba de kadi na e bata ina ko bi lada seljita to ko e bata en beke seljita ta kan seljila an ta kan jabo ya seljila ibo be yo seljila otuma ni o ke selji kope e bi toroka itiga fla fajila abilo ibi tiga fla fajila iba ke kumoloko ibi tiga fla fajila iba ke kumoloko wala o tian dola o e tian sabade masalan mais ntna fi ke kumoloko pa ka je parce que o ko de kira ma ke tian sabade salata to hafanat kira ma ta ke tian sabade ale tiga fla fajila ka ke kumoloka ka kumoloko wala ni moto de na fi to komi ni a soro ikunzigi no sirle de do walma sande de ikunzigi la mi se ga jibali ka do wala o jagwale de do e bo fo no tuma ibe kunolo ko di fo ikunolo i farkolo achilo farkolo mi me kunzigi duguma kunolo farkolo fo o ka di soro o mana boy e kulo kona naw iba a fait de telle sorte que ni chien plan jibon wala ibi soni i bolngande ibulu de ko sige duguma de ka be ko fo ka ge abso chien folo la e be la ga jita bele e ba bon chien flamana e ba ko bele ka treke fo ka ge mais ibi dam so iklo kon naw ane iklo ko felaw ane yoro do no nyeda bi 50 to o ya flana e pla ga jita bele chien sabana e ba bon ka fani asisa ati don kana bla ko e kan yana o ye ni iklala selbila yoro mi be nay maintenant ne klala o ngolo kolla jora mi be tukala o de ki far ko ro to abda ko kana bla kingirla atido e ki far ko ro to abda ko kana bla kingirla mais e kini ngara do ko folo e numa ngara ko folo
Kaya ya ke kin ngara de polo wala ya ke numa ngara de polo na ne mi won fi iki par polo to abda ko o kore i par polo to yoro bi mai ka ta kan ya yoro la kana bla iki ngiri la ike sendo e polo sendo ko de ko fe akuma bi sido me o yoro to i ta ka soro i par polo la kula ka ba kula o tenta la bel o kore dina i par polo yoro to min ko o ye ka ta ya ka ta ka bla i kola kana bla i kama ngoro law kana bla i siga ya yoro kana bla idisiu kana bla ikona barala kana bla ko i atoy i barakuna aba toro barakun dugumala kula kaba ibi nana ide ko fe ka beku kana bla ko kingiri ko fe lawla maintenant ni cela parce que kingiri nya fela kan fela mu kula kaba meta ibi kingiri ko fe law ibo ko sisan ato bito se ndamai maintenant ibi parkolo beku ta ka no ko be bala akma bido maintenant kiningere no mangere no de ka die ni be fanga kin ngara do ko kolo osmane ba keta no man di du i par ko le be ko pa ka ge maintenant ni klala e be toro ka kinise ki bo ko sita kinise to e mai o e ka ta e kingira la ya bla rami kana na e fo se la bana se ngondo ni nyon chaw absilo ani se ngani farao olum nyon chaw e bi janto lula ibul treke absilo e bi kinise ko kolo ni klala di toroka ni man sen ko chokola o janaba bani si ma anga bikle seli o ka teli ni bema absidon aya ni adile convin e ba ni na amangele ni ana me min ke kle kono ambalo to ko nyinne na o ka gele ni am dara ko mi nay seljiti abada ni janaba kolti selite abada ne sendite ne sendu yije aya ega ko bi bolo sisa abshilo ebe nyanyi ni de fo e ka ke na fala na ka kira nyine to ko mi an dan ko yo de abshilo ba di ma bakulo bala bele mi soro ka teme o bi mai ni e shon sidi ebe ngana asri ebe bismillah fo ni bismillah fo me ni nyenga ko nadu ebe bismillah fi kono me ba ko ni nei ni yoko ibi show da jenga bi siga ko shen saba o ka je akoto ibi janto ison parlaw ison korlawla o mana boy ibi kin siga ibo ke ga jidi ma siga ma ki bara korlafu na bla ku kingire flan nyongote e kingire flan ni yoko ibi soro ka seljita ina ko me del ka seljita to gomi ne seljita ibi siga flan fajila ba ke ngoloko shekele e ba ke ngoloko chantla e ba ke ngoloko chantaba na be ji ja ko libela ngozigi o koralaw o luka ku klo kon naw klo ko pelaw kana bla ko kana o be ka ku ne klala ko ngoloko la e be soro ke par ko lo ro to be ko kana bla ngire la nyamala tenta la bele ne klala la be soro ka kine senko ka soro ka numa senko ko ya bani o te janaba bani aha Allah akbar ko bi na bola ro la na ba amena min di masisa o e fin du mois de janaba tien akola sisa maintenant fin du mois de janaba tien o fa o kanda ko du ni fa janaba tien fa ndo o e fa de fa mun be janaba wajiba mo ka ama o fa di ma voilà fa on tande ko be janaba wajiba mo ka no do la kele sura janaba ko ni ko fe o e janaba tien ni walma na do la kele sura janaba ko to o e janaba tien ni o correct ha fi haidajil o be janaba wajiba mo ka maintenant ni tola janaba ko la ni haida nana ya no e janaba kon cheni abido mani ji bolila o be janaba wajiba mo ka maintenant ni janaba ko ne mani ji bolila o e janaba cheni o kore sa munu be janaba chen o e saundi munu be janaba wajibia o kore ni janaba qura ni o ke no fan do la kele soro o be janaba qura chen ka janaba qura wajibia e kan sisa akma bido o e janaba chen saundi ni fana janaba walanda bani sejita bana janaba tabana ato jumadi na ala kutuko dide ala ko de fa in kuntum marada aw ala safar aw jaa ahadun minkum min al-ghaib aw lamastum nisaa falam tajidu ma'a fatayammamu su'idan tayyiba Quran durna aya worona famsahu bi ru'usikum wa aydikum min ma yuridu Allah liyaj'ala alaykum min haraj walakin yurid
liyutahhirakum wa liyutimma ni'matahu alaykum la'allakum tashkurun. Akmal ci do ni hakili be nga katati do la nya fi katati min kono nana ngo ne ala ko de ka jamto ale ala ka laydu la ana ka jamto ale ala ka nemauna nyo fi nga katati min kono o islam na laydu woro katati la na laydu woro katati ne ya fi de ngo ala ko de ni yora ina qur'ana sura durna ne aya worona ngaye kuma da mena mu'minu defe ma fi sisa ay kuma da mena mu'minu ka togodi kono mu'minu be na wuli kataka ko ka serjita la walma no be na taka sella ko ka serjita akma bisdo ko no e serjita na pro be janaba la ko janaba no ko abisdo ko me ko no be janaba la ni ko ma ji soro walma no mangene walma no be tugu taka sala ko mana o kata amamke e ba do ala klale o jatel la de atola kana ko de wazkuru ni'matallahi alaykum wa mithaqahu alladhi wasaqakum bihi iz qultum sami'na wa ata'na fattaqullaha innallaha alimun bizati sudur ala klalo detay la de ala forla ka ko hey akaw hakil la jigine ala ka laydu la de ne ya ofri juru la laydu mumi fo aw yeru ko aw ya ne wan sona ko mana akaw hakil la jigine ala ka laydu la maintenant ne afi ande mo ala ma laydu fo be ala ma laydu woro fo aka jombe nya fi da ala laydu woro fo mu'minu di wani ya yoro ay seddi ta to ko fo mu'minu wi ka seddi ni jana ba ko to ko fo mu'minu wi ka ta mam fo mu'minu wi aklale wala asrata wala direct aklale ni rena dro akode wazkuru ko mana akaw hakil la digi ne ala ka laydu la okore ni te mu'mini e ma ka laydu ke ala ko de mu'minu de ka laydu woro ke wala ni te mu'mini ala ma fi ka laydu woro ke mega ko de nya ko karamo ko yi ka o peta chere convient kulo ka do ala akma ci do ala la len detail la de convient ala ko la ta ko de ko to mana akaw hakil la digale ala ka laydu la akame jot ma tita ay kuma da ne munu e sanfe o mu'minu de klale direct ako ko naw bina janaba ko ayata tan na naw mangene ay ta mam ketan mena ta mam di ma tita aklalo la dron direct kuma min tukula la na ka ko akaw hakil la digale ala ka laydu fana ma de akame jot ma tan mu'minu de ona no ki mate laydu wote ma ci do ala ka dina na ni te mu'minu absilo laydu woro da fa o te ma do ala ka dina na ni te mu'mini abadan lezi o te ma ci ga kitabu kono no mi ga kitabu kono ayo karamo ko bismillah ni ala kama absilo laydu woro te ma ci do ala ka dina na ni te mu'mini o te jon ci ga kitabu kono no be mo ko mi ga kitabu kono karamo ko la don bala ayo bismillah ni ala kama ko kele tala ko nga foromi ko ekol ka postika to marala tika to dugu mi do ko eklela an tika to te kilometre bi namzu ko bi net la na do to gon to kan ni fi ala karamo ko tega tamami ba ko so wul baldo wallahi akma bi do ngui ma de mu'mina de bi do ala ka dinana le mana de bi do ala ka dinana ma parampa mais nyen yora ndi ma pourquoi sabo ala klale janaba ne seli jini tamam de la asoba ka fo mu'mino ka kaw hakili la digale ala ka laydu la de ale ya ofri juru la laydu mi fo tuma bena aw yero ko kan ya me ko wan sona me ne karamo go bena ni yoro wala ko biwi o ba ko tugodi wa ko laydu wora era ko qur'an kono ala ko qur'an sura durna na aya wolo blana ko beti hakil la digale ala ka laydu la ko beti hakil la digale ala ka laydu la ko aw yero do ko kan laydu me ko wa sona jon kuma bende jon ka hakil la digale laydu la jon ko kaya na jon ko ka sona jon ala kante be ma da convi ala ya damina suran duruna ne aya worona de la daga ko de suran de tay isna ako de mu'minu wala ko be ra janaba seli ko ka sendita ko na ko be janaba no wala ko janaba no ko na so la o dola kele mangene ko tumana asiki ka ta manke ko ade ala te gela ma bla kuna na ala bin no ma de ka kuna ko tuma dola ana se ka kenyi ma donai aklale ndron direct asna ka ko wala ko wa ayo hakil la digale ala ka laydu la de akame jon masita akame mu'minu dana na no tem wala la ni karamo go ni ro ko biwi kala kambe mo go de ma mo go te sa ala kame mu'minu de ma o de la ni te mu'mini ala ma fi ka laydu worake ndaga ko de tan ka te ko wulban du wallahi apart no che laydu worake ka ko te mu'mini kan yera tege
la hal ni salat jana ko ne bi jahannama ko noti wallahi wa so bal do fana ko na so la ne ko fe ko mi ntika ta amam di makata me nyeni orani di ma pourquoi sabu ala kuma kan do be en direct aklara serdini janaba ni ta amam na droit naka laidu to ala pa mais serdini janaba ta amam ayo ko mu'minu de ayo ko mu'minu yere nya kuma damene yayi to gom ala ko de ya aw mu'minu abti do maintenant ko de nawulla bina tilaka ta anane fe aw aya wolo planana ko ataw hakilla digale ala ka laidu la de akan mu'minu de ma kan te be maka abti do ko ni janaba bolay meta amam dima mena ta amam dima yoro jumana mena dima yoro da mana mantela o jumay ta amam fana shartu de bale fana na porque e ka ta amam ke pa ka ta soro sharti do be o shartu de soro mais iti wuli yere matan ka sel di toy ke bera ta amam ke la amena yoro fola dima ta amam be wajibi yoro mununa wal ma ta amam be daga yoro mununa wa yoro fola ayoro plana ta amam yere ke tugo asabana ta amam chanton abishido wala ana ayoro fola juma di madi o ye ta amam be wajibiya walma abe daga yoro mununa tika ta amam ke ala o de ko qur'ana kono qur'ana suran durlan aya worona fa in kuntum maradan aw ala safar aw jaa ahadun minkum min al-gha'id aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'a abshido ala ko di na kan ga serjita na aw kan ga serjita mais na tara soro ko dola kele mangene na tara soro ko aw dola kele mangene o ko ay ni be to ga serjita banabila mais nana bi e fa ga serjita jusmana ya e ni serjita jusmana bi ne ka bana to duga ala ko to mana ne te jagwa ale ti pla fena te famina ko ni yayi ni bina serjita jila me yayi ni serjita jila abine ka bana to duga asido ala ko to mana o yoro polo de e ka serjito e ka ta amam ke yoro mina ni yayi e mangene ni bina serjita aji abine ka bana to duga asido o ya yoro polo e be jito e be serjito e be to ga ta amam ke wa yoro polo aplana jumai aw ala safar o ye dugu taga sira ye i bɛ dugu taga la e dugu taga tɔ ji banna i bolo i ma ji sɔrɔ i ma foyi i ma ji yɔrɔ ye i ma foyi i bɛ dugu taga sira la seri ɛrɛse la a bɛ si dɔn walima tuma dɔ la yɛrɛ ji nin bɛ kun a ji bɛ se k'i permettre ka seliji ta mais n'i ye seliji ta a ji la ji wɛrɛ t'e kun bilen e dun bɛ ka taga yɔrɔ min a yɔrɔ tɔ ka jan n'i ye ji in kɛ ka seliji ta tuma dɔ la minɔgɔ b'i tɔɔrɔ a bɛ si dɔn tuma dɔ la minɔgɔ bɛ n'i sɛgɛn sira fɛ o la min kanulen de do ye o ye i ka ji bila i kun ye i ka seliji kɛ tayamam na walima i ka tayamam kɛ ji min tɔ b'i bolo i k'o min sira fɛ walima ni ji yɛrɛ banna i bolo pelepele dugu taga sira la i ma ji sɔrɔ i ma foyi seli ɛri dun sela o ye yɔrɔ filanan de ye i bɛ tayamam kɛ yɔrɔ filanan min na ala ko cogo di de aw jaa ahadun minkum min al-gha'ib ala ko de walima n'aw dɔ la kelen bɔla binataga la o kɔrɔ jumɛn ye o kɔrɔ ye ɲɛgɛn tile kun tɛ o wagati ka caya ni binataga kun ye minɛ e kun bɛ i dogo tuni dɔ la dɔrɔn i b'a ɲɛnabɔ i bɛ segin a bɛ si dɔn mais ka taga ɲɛgɛn na o n'a ɲɔgɔn olu kun man ca surtout arabu la fɔlɔ kira tilew n'a fɛngɛ ni ɲɔgɔnnaw o la n'i fɛngɛna dɔrɔn yiritu walima kungo kɔnɔ fɛngɛ ni yɔrɔw i bɛ don yen dɔrɔn i b'a ɲɛnabɔ i bɛ segin mais ka ala ko n'i bɔra yɔrɔ ɲɔgɔnna dɔ la n'i ma ji sɔrɔ seli ɛri dun sela k'o tuma na i k'i janaba ko pas i k'i janaba ko tout sauf ça k'o tuma na i ka tayamam kɛ a bɛ si dɔn n'i bɔra yɔrɔ la n'i ma ji sɔrɔ ko i k'i tayamam o yɔrɔ la o mana bɔ yen ala ko de aw lamastum nisaa falam tajidu ma'a ala ko de walima n'aw magala muso la walima o kɔrɔ ye n'i gɛrɛla muso la cɛ ni musoya nasira la a bɛ si dɔn o kɔfɛ i kan k'i janaba koli min kɛ mais i ma ji sɔrɔ seli ɛri dun sela o la i bɛ janaba nɔgɔ in i yɛrɛ la i bɛ tayamam kɛ tan n'i ye tayamam kɛ i bɛ seli n'i ye ji sɔrɔ san min i bɛ sɔrɔ k'a tɔ ɲɛna woloma a bɛ si dɔn maintenant nin yɔrɔ dama damani bɛ yen nin yɔrɔ dama damani bɛ yen yɔrɔ minnu na a bɛ daga lamɛ ye i ka seliji to yen i ka janaba kɛ ni nin yɔrɔ in dɔ la kelen bɛ yen a bɛ si dɔn kɔn bɛ yen ni nin yɔrɔ in bɔra yen tayamam yɛrɛ bɛ kɛ cogo di de ani fɛn jumɛnw de bɛ tayamam tiɲɛ an bɛna o de kɛ ka kasi tɔ laban inshallah an bɛna yɔrɔ min
yoro min dima o e tayammum yara be ke togoti wala ko mang ba ke la dala togomi kana dron ki tiga boshi du ko la dron ka keta ka sura ka keta o e serji o te tayammum arshilo tiga de ko di de la mais tiga su ko bugori la serji ta togo be tayammum ta togo be kelente sai mun wajibi ale do tayammum na ani farqolo yoro mun kanga ko tayammum keto o e nyada ani tiga fula da mai sen ta ala ngolo ta ala kulo ta ala koi arshilo nyada tiga fula aka no ko dugu akuma arshilo nyada ani tiga fula mais c'est pas idine tiga keta ka toraka bugori chas madala ko ke nyada ngokoro ka toraka tiga ta ka keta ke be selji tala o selji tai o e jide arshilo o de ta mame o selji tai mais ni bina ta mam ke sisa fo tapti do be ko ka ke ta mam ke orola o e jumai fo ta mam ka ke dugu kolodi arshilo aka ke dugu kolodi wana sai min korota le do dugu kolo sanfɛ aka ke dugu kolodi ou bien santo min korota le do dugu kolo sanfɛ n'a ka san santo min korota le do dugu kolo sanfɛ n'a ka san wala ta mam beta o fɛn ɲɔgɔnna de kan arshilo ni ye dugu kolo sɔrɔ masalan bugori be yɔrɔ min n'a ka san wala i b'i tigɛ fila da tan dugukolo kan ni ye tigɛ fila da tan dugukolo kan arshilo jagoya de do bugori be nɔrɔ i tigɛ la o tɛ ni ye tigɛ da tan bugori nɔrɔla la o mais ni dugukolo yɛrɛ de do maintenant i b'i tigɛ da kan ta ni ye tigɛ da kan ta i b'i tigɛ kɔrɔta i b'a kɛ k'i ɲɛda salo i n'a fɔ i b'i kiri tigɛ k'i ɲɛda salo cogo min i b'a kɛ k'i ɲɛda salo tan o tɛ siɲɛ kelen o ye ɲɛda ta banni n'a ka di ye o siɲɛ kelen i ye tigɛ daliko kelen min kɛ dugukolo kan o bɛ se ka kɛ ɲɛda ta ye ani tigɛ fila ta mais n ye min kanu k'o kɛ i b'a da n'i y'a da i bɛ ɲɛda ta salo n'o ye o tɛ ɲɛda ta ye maintenant min ye tigɛ fila ta ye i b'a da siɲɛ filanan na n'i y'a da siɲɛ filanan na n'a wulila i bɛ tigɛ fɔlɔ ta i b'o kɛ tan k'o ko n'a ye k'o masa a tɛ ko dɛ a bɛ masa hali i b'a jɔsi dama ka na o tɛ kelen wɛrɛ ta ye kini tigɛ ta ye i bɛ sɔrɔ ka numanbolo ta i b'o jɔsi ka na o ye numanbolo fana ta ye o ye tayammum banni o kɔrɔ i b'i tigɛ gosi dugukolo kan k'a wuli k'i ɲɛda salo n'a ye ka tila k'a gosi bele ka kini tigɛ k'o saho n'a ye ka na tan ka sɔrɔ ka numan tigɛ k'o fana kɛ tan ka na n'a ye tan o ye tayammum banni o la n'o kɛra o b'a sɔrɔ ɲɛda jɔsila tigɛ fila fana jɔsila o ye tayammum banni arshilo o ye tayammum ko banni mais tan jumɛnw de bɛ yen min bɛ tayammum tiɲɛ sisan tan minnu bɛ tayammum tiɲɛ o fɛnw ka nɔgɔ kojugu tan o fɛn bɛ yen k'a bɛ seliji tiɲɛ o bɛɛ de bɛ tayammum tiɲɛ arshilo tan fɛn bɛ yen k'a bɛ seliji tiɲɛ o bɛɛ de bɛ tayammum tiɲɛ o kɔrɔ ye tayammum tiɲɛ fɛnw olu t'a dama tayammum tiɲɛ fɛn ni seliji tiɲɛ fɛn bɛɛ ye kelen an ye fɛn minnu f'i ye k'olu de bɛ seliji tiɲɛ n'o dɔ la kelen sɔrɔ o y'i ka tayammum tiɲɛ ye mais tan wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ tayammum kan kojugu ka tɛmɛ seliji kan minnu bɛ tayammum na mɛ o tɛ seliji la o ye jumɛn ye o kɔrɔ ye di n'i ye tayammum kɛ sisan yanni i ka seli i ye ji sɔrɔ ni ji ntanya de kun y'i bila tayammum kɛ la mais yanni i ka seli i ye tayammum kɛ i bɛ fɛ ka seli ji sɔrɔ la arshilo ji sɔrɔli o ye tayammum banni i bɛ tayammum to yen i bɛ segin ka seliji ta arshilo i bɛ segin ka seliji ta ji yɛrɛ la n'a sɔrɔla ji ntanya de kun y'i bila tayammum kɛ la mais i ye tayammum kɛ dɔrɔn i bɛ fɛ ka seli dɔrɔn ji sɔrɔla o tuma na i bɛ tayammum to yen i bɛ segin ka seliji ta sisan i bɛ sɔrɔ ka seli o mana bɔ yen seliji fana na ni seliji b'i la i bɛ se ka seli farida caman kɛ ni seliji ye arshilo seli farida caman o bɛ se ka kɛ ni seliji kelen masalan i bɛ seli fana selila ye i bɛ lansara selila ye n'a ma tiɲɛ dɛ n'a ma tiɲɛ o mana bɔ yen dun mais min ye tayammum ta ye seli ɛri o seli ɛri ni bɛ fɛ ka tayammum de kɛ ni tayammum saritiw nana o la tayammum kelen o tɛ se ka seli fila kɛ tayammum kelen o ye seli kelen de ye tayammum kelen o ye seli kelen o kɔrɔ ye seli waati o seli wagati tayammum min bɛ i n'a fɔ a bɛ kurakuraya de masalan arshilo sabu a man gɛlɛn i b'i tigɛ kɛ tan dɔrɔn k'a kɛ tan k'a kɛ tan arshilo n y'a kɛ cogo f'i ye cogo min olu de fɛngɛlen don tayammum na ka tɛmɛ seliji kan a n'o fana dɔ ye jumɛn ye
selji te to ko nya daba kama ata amam ke walma ya da se ga jitoro jibe yorani na dama ibi tama tandro ibi te jima e mo ke ya ka ne ga barakacha o te ta amam jagwa mo kande ya don tigi ji yoro manja ate tama meni tuturu na nyongona ibi te ga jitoro ai olu na nyongona te da ibi ta ga jininde itam kunde do abisilo ibe ji ni bala ta kena fala ni na chogo mo bani na jipla yorani na wat kon o be kuma kacha barakacha sisan ibi fanga tandro o fantele la o fante ala yoro munu jati yere o mew no yoro do la kele ni sore fega ta mamke mais jiple yorani fle chikacha no ala to permettre mo shi chipga cha ala batoli mo abisilo wala ko bi ni e jama bay ni e selji ne ta mamui nyel nu de kanu ko di ma polo yani selite akma bishido ni kata ti era flanai de se nduru kan apolo ko yelle man yai ni ya flanai asabana inshallah ni masa wirana amena seli daminai inshallah rabbi wala sa awkulo kumba badi ala ka dinana awkulo kumba badi de kana ala ka dinana no isa ka berfe ka bo siga so marala ka bo siga so dugumena o klelai an siga so cha kilometro binanturu abe siga so no ko cha la chat wala ni masa sona ambe wala nda intiga ya ambe sura ka fokala ka ambe akateti sabanana inshallah rabbi